bi tenen dunya November kalo kle mugani kononton Benkouma na ya anga donkibaru abena damine ni femiye ode kunungo no bena November kalo kle mugani shegima bako jikoroni aseila jamalaje batumba keneka kunungo kare jamalaje batumbe o jamalaje kunwore makala akeba ufe funa kera do o do ka ala dili anfaso malibai ala dili kenai afurila ni femiye o de kala jelike nimbela jile kera mami femgo fe uye imam hudi koye nga bela jile mba kalama chikoroba ni musokoroba do franche temane apmai foli akera kuma cha manye akera do kamana gwan koye beyi tafo ni kola hali minumbe nulu ye funga marabaw ye sabu imam mamudi ko ma gwanzante malikono kabla nyifora ka fo ala dili kene bina sigi ka ala tafo ka dali masa dili aka jamana magoto malibe la halaya minuna kablo kuma fora kaba do fe daga wulila sungalan tununa imam mamudi ko jamakulumi nulu jamakulu nu kera wuli fenye ka Ibrahim Bogar Keita ka fangay kele na fangay alaba nana mine sorla siufe nu kube sina halibisawo okuluni oye M5 RFA mgoude imam mamudi ko njama kuluni tunyu ka dana taka daka kafo tumadola yuka makorobai dine mado hakili mado ko makoroba kai warashunye imam mamudi ko ale tunyu kulu nyamawai ibe kaka fanga bini min kera chikorobani musokorobaw imam mamudi ko atunya jira kafo alebi sigi misri kono o imam mamudi ko inde afemo tunyu kambo dogo franche temane kafo kunungu kare kwa bina jamalaje ke wala jamalaje bina sigi atola nga imam mamudi ko yere tumbe keneka o dogo kun temane ni kumai chara kosobe chikorobani musokorobaw ibasoro aw yiraw ye fencha mamme je laban kibaro bichiri sigi min kono na bifuma ku réseaux sociaux mogo yiraw tara foka jira kafo ni jamfa de la bentoye imam mamudi ko ani francika la sigide mimbe en fait malikono ya rajal ne hakilla kafo do hundamene antu nyefolike sabu imam mamudi ko tuyi dantigelike unyefolila na du fora kafo o imam mamudi ko kelei lanyini tunkera jamana marabaw fe ni wati tunte wati temene nununa kafo akake chefo ani kambe usono ya kebaye anga jamana ani marfatigi nunu tun kembe ka marfata kube fasukele dina kula no aslamia dinai o imam mamudi ko kelei fere bela jelen tuntigera ko bara jo akera ni franci reka karbaliye o nafara kafo o imam kele ko bina do donke yala o jaboli ani o teremeli ano bisiu sebe min bambolo korobi o kuku yala o kundu tunye jumai joni ndi tumbe ni kibaruwa nunu kukulukulula fasiri kebafe ka dabo kuntunte foye fuka imam mahamudi diko ka mangutuche sebe fasiri keba kuku yala kunjumena ni fobaw ubeni fitne nunu ani ni juguya kiseblew ani ni koto nyugontala balia anga kun halina hakilina utekeleye jamana imbe la halamina bi jamana imago be femina oye jamana din kanyugo mine kono gwani kamana gwamini mbe malikola malire ajugu ukembe kuka daga gwengwe mali dala bi chogo mina fasiri kesebe inkeba no challenger ya ko abe mamunu nyana ujigi be imam mamudigo kanku deme mimbato basigi balia be kolokolo anfe mali kono ya kununu ku jigi tigera kui sabu ko imam atina fuifo funa kera dula teme fanga franche fanga magwe bisika ta ku segere chogomi halina ya soroke bamanon ku ki dakasa bole ki balima ani mami mbi fe ko de bu foye kabli Ibrahim Bogar Keita ka fungai abina domi imam mamudi ko tunyi folike kafo ko alitina jamana labla mashi kilenye oki sago ke malikono ubana atuyu kumafo siratina di mashima foso ngono kilenye dungo ani ka hakilina halino kera hakilina nyuma yake jango o hakilina jugu lama
k'a fɔ i b'o jagoya boli Mali kɔnɔ i kelen dongo k'o ti bɛn a bamanankan jɛlen fɛn min ye an bɛɛ dama ka kan fasoko in na jamana in a mago bɛɛ ka hakilina ɲumanw na jamana in bɛ don min na i n'a fɔ ko bi maa kelen hakili maa kelen fanga maa kelen dɔnko maa kelen seko maa kelen barika o tɛna se ka jamana in latila a bɛ latila ni fɛn min ye maa o maa bɛ yen ko ŋaniya diɲɛ bɛ k'u ka hakilina de ye jamana in k'a yɛrɛ sɔrɔ seko o seko mana kɛ o tigi la dɔnko o dɔnko mana kɛ o tigi la a kɛnbɛw ma wajibi de ye u k'o kɛ cogo min tuma dɔ la jamana in bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ kununko kunnafoni lasela minnu tun bɛ yen a jatalaw a kantalaw a fasirikɛbaw a damadɔn min ye radio Benkouma ye kununko o yɛrɛ ye laseli in bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɛŋwɛ a bɛ ka kɛ waati min k'a lase lamɛnbaaw ma waati kelen na hali min ye radio Benkouma ɲɛmɔgɔba ye ale tun bɛ yen Rajal e tun bɛ yen ne yɛrɛ tun bɛ yen an selen waati min Imam Mahmud Diko fɛmɔgɔw kabili lajɛ kɛnɛ in don da la fo kana an sigi imam kɔfɛ u y'o sira la nɔgɔya n'o tɛ anw sera waati min a tun ka gɛlɛn kɛcogo wɛrɛ tun tɛ se ka sɔrɔ a la ka fɔ ka gɛrɛ ka fɔ an b'an ka baara kɛ ni imam fɛmaw n'u ka magɔnw tɛ Rajal e tun bɛ yen Josaya tun bɛ yen kunu Diko tun ye weleli min kɛ ni ɲɔgɔn dalajɛ taara kɛ Bako Jikɔrɔ ni balontan kɛnɛba kan an bɛ se yen wagati min na an bɛ se k'a fɔ jama barika tun ka bon kosɛbɛ ka d'a kan an tun sigilen don n'o ye nka anw bɛ se yen wagati min na o bɛnna ni baara in yɛrɛ daminɛ wagati ye komi u tun y'a kɛ tayɔrɔ fila ye kuranɛkala ni point de presse Imam Diko yɛrɛ bɛna kuma ta wagati min na o kɛra anw don wagati ye kɛnɛ kan nka Jose bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko hali ni jugu ye sonsan ya fɔ a tulo ka jan an bonyana kɛnɛ kan kunun dɛ kabini an donna yen nɔ Rajal ni Jose u ye sira bila an ye fo k'a kɛ Imam Diko yɛrɛ sigilen bɛ yɔrɔ min na u y'an sensɛn ka taa n'an ye foyi an ka taa sigi yen nɔ bonya n'o ma mɔgɔ min fa Jose Madela ni fa fɛn bɛ sɔrɔ dɛ o la organisateur minnu tun bɛ kunu ka fara jamana yɛrɛ lakanabagaw kan polisi minnu tun bɛ yen an bɛ se ka f'u ka baara ɲɛna ka d'a kan ni jama lahuta in ka fara ɲɔgɔn kan ko basi wɛrɛ ma bɔ a la tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra kunnawolo ye surtout kɛnɛ in mɔgɔ min tun ye weleli kɛ diinɛmɔgɔ tun don i b'a dɔn kɔrɔlen ni jamanadenw bɔra ka fara ɲɔgɔn kan misali la boulevard ninnu n'a ɲɔgɔnnaw komi o ye gitron sanfɛla ye cɛ ni musow bɛ ɲagami ɲɔgɔn na nka kunu an balimamusow tun b'u sigiyɔrɔ la cɛw fana tun b'u sigiyɔrɔ la nka min ye kunnafonidilaw ye Jose olu bɔra ka caya kunun dɛ m'a fɔ ma deli ka journaliste cayalen kɛnɛ kan nka kunun ta in an baaraɲɔgɔnw nin y'a yirana k'a fɔ u fana tɛ mɔgɔ galabu fagalenw ye ni kunnafoniba sugu bɛ jamana kɔnɔ u bɛ wulikajɔ sabati ka taa kɛnɛ kan ka se ka taa seereyaw ta ka lase u ka lajɛlibagaw an'u ka lamɛnibagaw ma n ye kɔlɔsi dɔwɛrɛ kɛ kɛnɛ in kan kunun karamɔgɔ Jose n y'a ye k'a fɔ association ani regroupement ɲɛmɔgɔw caman tun bɛ nin kɛnɛ in kan kunun mais min ye politikimɔgɔw ye a kangaraw mɔgɔw tun sigilen bɛ ka mɔgɔ minnu kɔnɔ Jose an m'a caman ye dɛ n bɛ se k'a fɔ mɔgɔ min yera kɛnɛ yɛrɛ kan ko politikimɔgɔ don ko mɔgɔ bɛ se k'i bolo ɲɛsin a ma ka sɔnni sinsin a kan o kɛra Amadu Koyita de ye ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen ne kɔni m'a ye Amadu Koyita ale kɔni tun bɛ yen nɔ Mohamed Saliya fana n y'o fana ye fo ka se nin yɔrɔ in na ma d'a la k'a fɔ politikimɔgɔ don n ye Mohamed Saliya fana ye nka karamɔgɔw fana nana nin kɛnɛ in kan ka caya kuranɛ durusilaw alimamiw olu caman tun bɛ yen min bɛ tali kɛ Elhaji Banjugu Dunbiya la Nurudin ɲɛmɔgɔba ale fana tun bɛ kɛnɛ ka Jose a bonyana in kosɛbɛ wa Imam Diko tilalen kuma la kuma dira Banjugu fana ma a ye dantigɛliw kɛ Banjugu Dunbiya ka dantigɛliw de kɛra sababu ye ka kɛnɛ wuli mɔgɔw nana hɛrɛ la mɔgɔw taara hɛrɛ la nka kuma min tun bɛ fɔla k'a fɔ ko ni Imam Diko ye mɔgɔw wele ko mɔgɔw tɛ bɔ Jose jama min bɔra kunu anw siranna de ka d'a kan ko in labɛnna dolanci kɛnɛ min kan jama kana terrain in kɔlasago o de tun y'anw jɔrɔla ko ye nka Ala y'a kɛ maaw nana hɛrɛ la ka sigi hɛrɛ la basi foyi ma bɔ a la an ye min sɔrɔ kunungo o de ye nin ye Imam Mahmud Diko an bɛ se waati min dantigɛli fɔlɔw tɛmɛnen kɔfɛ an ka dɔnkibaru nata ninnu na jamalajɛ in a bolongɔnɔnaw maa minnu tun bɛ yen ɲɛfɔli minnu kɛra an da bɛna se nin bɛɛ lajɛlen ma don nata ninnu na nka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw caman segin bɛ ka fɛn min kɔnɔ o de ye Imam Mahmud Diko yala dun ye mun fɔ duwawu bannen kɔfɛ faso ye jamana in bɛ se ka basigi a ye kuma tali min kɛ Imam da sera fɛn caman ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Imam Mahmud Diko a ye dantigɛli min kɛ a y'a daminɛ ni fɛn min ye o ye wajibi de ye o ale ye alimami de ye ala jɔn don cogo min an bɛ faamuyali kɛ imam ye kuma daminɛ ni min ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw
anga ulame bani ka getoni ni awfe akake sabali bawye anna kuni miye ka seka ke maw ka sabali anga munu no goro ay sabali ambe ko ndamne ni Allah subhanahu wa ta'ala tanuni ka barkada alay ka alafu ka walimano ka ni Allah subhanahu wa ta'ala fe akaka kishi anaka nema aku chama ka fara chama inga ay min kere kere ni daw la so hayramay no ya alakra Muhammad sallallahu alayhi wa sallam an alakra rasulun de sanimam ana janwanimam alama ya farambele dilemma alama ambena sawabama alislamaw halibi kaninaw fi akaka sabali bawye ay sabali akatlaka sabali anna nade kana sabali ni Allah subhanahu wa ta'ala fe kaya fani ni Allah subhanahu wa ta'ala fe kenen kakanga kemma jigi kenen ani sabali kenedi okma sabali aka dogo kumaina jango mamu nana ulana kundu kama ukasaka nafaso alislamaw nede ya nyini ndina ni ngani yala kumbe bidoyin kerengerena ka ke gawdoye ka ke qur'ana kalandoye ka ke ya fanyini doye ka ke makashi doye ka nishi alama subhana akanga jamana magoto aka hinanna aka ya fa amma torom min be jamana ngono de hun min be jamana ngono bembaliya min be jamana ngono ka ni Allah subhanahu wa ta'ala fe zukum be masami mbolo aka ya fa amma ka hinanna ka amma goto ka andu zukum farangonga ambo de min alaf ma min be ya fa ni alaf abeni ni efe ere ka ke ya fa baye mba fe ka fo ni ngena inga solennellement ne kuma ni volimani barsa ne joni ne maganga bogo ne joni ne junu butode ngambe ala ken shere masami nga sey ngono sigile mbe ala ken shere subhana ka bonne maumma no jamana inde shen muso demjanni ma koroba na ya soro ne de hake obe efe puisque ye kokena ni ala ken shere ni afarima nya farima wa ma ni ala fa ya rabbi ala ka ya fam bele delem ne ba fe ko fo kama urasire kama hakli sigi Chukurubani musukurabaw Imam Mahmudi ko aye dantigali minke akapuma damnena ni femiye weninde alamugo jango minumbe nu blalendo aslame kabila unye yala be famu chugudi kafo amununku kwanye islame maunde bafo la ilaha illallah Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ko ambe ya fadili ya fatikife noi Allah ala yafa iti yafa auma anibi yafa dili jango ni almani katla ke alislame jama kuntiya malibe ka kalifaila santa aniko ni jama kului min tumbe keneka nimbe nana ekelenga puma meni lida ka ilame tuma dola ibina minfo abu hakilisi abu nilami abu jigisi abu nilafia abu da ala ka do faraw ka danayaka ala yo no kene sigiraw ne ko kibina islameya oti no Allah kibina umadili yani ka yafa yini alafe akasoro refuna dusukun iyafara sabu jamanyi moya almaniya joro ya jango joro mi no be Imam Hamudi ko bulo kabli kunungo fobi enatuma kuma damna nini tuma dola mawo bisoro inafone yani ka ala yafadili yala ere yafalendo wa ne mami be ala yafadili idusukun adayele folo ika kongo fengo fembe no edini fengo fembe no money fengo fembe no yekunye iko kumununu boy dusukuna folo chikorobani musukorobaw Imam Mahmudi ko ay kuma damne ni femi foloy odeni anga ka kuma tolame anga no mvam ne almamidi ala ya latige wati do gara jinako akibara aslamaya kunda akal faranel ne santan ko kembola ne almami ne makorobay ne min kolosi jamana ina ni min ye o ya to ne nganya inda ka fo ko mina do wuke ka ni ala fe Allah subhanahu wa ta'ala ka boda di amma o kuma fole ni ye ko yen doro ni mo fo o de la ne ya fa de fo folo ni ye doro bi soro ka fo
tɛ se k'a faamu ne ma dɔ wɛrɛ fɔ n ko n bɛna duwawu de kɛ jamana ye ka yafa ɲini ala fɛ ala ka yafa an ma a k'an dusukunw fara ɲɔgɔn kan o kuma fɔli n'o banna ni ladilikan min bɛ n bolo k'a ɲɛsin jamanadenw ma jamanaden minnu bɛ jamana kɔnɔ bi maa min ye ne bangebaa ye o man ca dɛ n kɔrɔ yɛrɛ man ca bilen maa o maa b'a la ni n filanden mɔgɔ min ye n dɔgɔnin ye walima n den walima n mɔden ni ne ko n b'o kɛ maaw ka wuli o la dɔwɛrɛ ma sɔrɔ k'a kɛ n bɛna saraka de bɔ aw ma misikulu ta ka na di yan nin fara saraka in kan aw ma remɔruku ta k'a fɔ malo la k'a fɔ nin fara saraka in kan ayi mun bɛ kɛ ka mɔden filanw ani n den filanw ka wari d'u ma u ka taa u sigi réseaux sociaux la ka k'a di binna ni nkalon k'o dan na fo ka taa se yɔrɔ la k'an bɔɲɔgɔnya ni maaw ye maa min ye jamana in jugu ye jamana jugu don a tɛ jamana fɛ ani faransi de bɛ bɛnbɛnbɛn la non nin kuma in ka kan k'a fɔ bagaw la maloya walahi ala tigɛlen bɛ nkalontigɛla la n b'o fɔ k'a da kɛnɛ kan ni n ko nin kuma in n'a man tɔɔrɔ n ma tiɲɛ fɔ a digira an na a ye tɔɔrɔ a digira an na a ye n tɔɔrɔ a ɲɔgɔnna camanw kɛra u ye n tɔɔrɔ a fɛn minnu ye n tɔɔrɔ fɛn min bɔra a la o kɛra ala ɲɛna n b'a lakali bi n t'a fɔ ni waso ye nka kankari da don naam wallahi waso kuma tɛ billahi waso kuma tɛ n donna kow la yan nin jamana in kɔnɔ ni ŋaniya ɲumanya ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw min de y'a daminɛ sa Imam Mamu Diko kabili jamana in a ye kunbalan daminɛ n'o tɛ ka kɔni ye wulikajɔ min ni a laɲinina politikimɔgɔw fɛ 1991 ani kelen n'a nana wolo marsikalo tile 21 fo ka se tile 26 ma furancɛ fanga min n'o sigira n'a kuntigiya tun bɛ ala ka hinɛ la Amadu Tumani Ture bolo jamalajɛ minnu kɛra ko ka faso in jɔsen kuraw kan na si ma fɔ Imam Mamu Diko kɔ tuma min na nin furancɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛna ala ka hinɛ ATT la a sigili min kɛra fanga na n'a ye san 5 fɔlɔ kɛ san 5 filanan yobu yaba nana don fanga na fanga taara tasira minnu fɛ yan'a kana kɛ fangafiri ye Imam Mamu Diko a ye ɲɛfɔli ko fana la a ye wulikajɔ daminɛli min kɛ furancɛ fɔlɔ ninnu tɛmɛnen kɔfɛ fo kana se ATT ka fanga gɛlɛya waati ma Imam ye ɲɛfɔli k'o la an k'o lamɛn bani jamana in donna bisi basa la waati min ni nin ko ninnu daminɛna kabini 2012 la ne wulila ne bɛ wulila n yɛrɛ ye maa o maa bɛ jamana in kɔnɔ n'i ye sengola ye ka se a bɛɛ lajɛlen ma ka taa Jean Zerbo a tulo bɛ n kan na ka wuli ka taa sɛgɛrɛ ka taa f'u bara kerecɛn kunda 2 bɛɛ ka taa u bɛɛ bara syndicat Saka Jagite ala ka yafa ma a bɛ lahara bi n taara sɔrɔ fo syndicalistew ka yɔrɔ la bourse du travail la n ko ne bɛ min f'aw ye ne ɲɛ bɛ jamana la a bɛ ka taa taabolo min kan a taabolo man ɲi a y'a to an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye ka ŋaniya ɲuman jira n'o tɛ jamana in bɛ sira min kan a laban a bɛ bin dɛ ne y'o kɛ o don maa min bɛ jamana kunna a don ala ka yafa ma a ka hinɛ an na n teri don n balima don n limana don n ye force vive bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a kasɛtiw bɛ yan ka kuma kelen in fɔ k'o kɛ rapport ye k'a ɲɛsin a tigilamaa ma n ko bɔ i ka kuma jamanadenw fɛ i ni jamanadenw ka taa sira kelen na n'o tɛ jamana bɛ sira min kan sira ɲuman tɛ wa n'an taara ta jamana in bɛ bin dɛ maa minnu ye nin nkalonba ninnu tigɛ o don o maa kelenw don u wulila ka taa don a n'a hakili cɛ ka taa don a n'a hakili cɛ mɛ an ŋaniya ɲuman don nka adamaden nafili kana don i la dɛ u taara don a n'a hakili cɛ Diko ye maa min ye tiɲɛnikɛla don ale yɛrɛ ni IAD bɛɛ bɛ ko kelen na ale yɛrɛ de b'a fɛ jamana in ka yɛlɛmɛ ale yɛrɛ de b'a fɛ a ka kɛ tan a ka kɛ tan o y'a sɔrɔ ne y'a fɔ ale ye bɛɛ ɲɛna n ko ni jamana in bɛ tɔɔrɔ min na mun don a ko ma o don ala ka yafa n ma a ko jamana in bɛ tɔɔrɔ min na maa 2 tɛ maa 3 tɛ ko in bɛɛ lajɛlen dulonlen bɛ maa 1 de la o de ye IAD ye n ko IAD tɛ gina ye o kɔlɔ tɛ adamaden de don a wolo yɔrɔ dɔnnen don a mɔ yɔrɔ dɔnnen don maaw y'a balimaw ye maaw y'a teriw ye jamana in kɔnɔ ɔ n'a bɛ ko min na o bɛna an ka jamana firi mun n'an t'a ɲini an n'a ka kuma
ni man kunnan kan cɛ an ka fɔ a ye jamana in kana taa fili o kuma fɔlen ale a ko baasi t'a la n bɛ sira ɲini aw n'a bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min kuma lasurunya la an tor'o baaraw de la maa an ŋaniyajugu minnu ye nkalon min tigɛra o don maa minnu b'o nkalon sugu ninnu hali bi u b'a kɔrɔ o maaw taara se ale ma nin mana fɛn o fɛn f'i ye kana sɔn a ma dɛ i jugu don a bɛ ka fɛɛrɛ de tigɛ i la kuma in nana se ne tulo ma ne ye kuma in mɛn don min bilahi ma sunɔgɔ a don fo ka taa dugu jɛ mɔnɛ bolo ka wuli ko n bɛ n faso dɛmɛ n ɲɛ bɛ tɔɔrɔ la a bɛ na jamana ma fɛn wɛrɛ ma sɔrɔ k'a fɔ fo mɔgɔw ka taa fɔ nin ye ko ne y'a jugu ye ale yɛrɛ fana ka sɔn o ma a y'a fɔ mɔgɔ dɔw ye ko ale dalen tɛ ne la ne sira ne ni ɲɛji sira fo ka dugu jɛ dugu jɛra n y'a ɲini k'a ye don min c'est un lundi le 20 mars 2012 un lundi n y'a ɲini k'a ye ala y'a nɔgɔya midi 35 ne yɛlɛnna kulu la a kɛra minnu ɲɛna olu ma sa u bɛ bamakɔ yan bi u ma sa an ye ɲɔgɔn ye n ko a ma n nana bi n bɛna kuma f'i ɲɛna n bɛ kuma f'i ɲɛna min bɛ n kun nin kan cɛ n b'a f'i ɲɛna kuluba yan ni min bɛ kɛ o bɛ kɛ dɛ nka ne bɛ n da f'i ye n ye min fɔ n y'a mɛn i ko k'i dalen tɛ n na ko n y'i jugu ye n ye ala kɛ seere ye ala min tulo bɛ n kan na nin sigiyɔrɔ in na bilahi kunun don ne tun t'i jugu ye nka ye kuma min fɔ o kosɔn wa n y'i jugu ye n bɛ min f'i ye fana i jija o ye ne ka ladilikan ye n b'o f'i ɲɛna i ka garidi minnu bɛ yan k'u wele u k'an minɛ kana sɔn ka jigin bilahi min jiginna ala bɛ ko jigi la min bɛ lakali ne bɔra fɛn tɛnɛ tarata araba fanga tɛ yan mɔgɔw ko a yɛrɛ bɛ coup d'État in kalama a yɛrɛ da bɛ coup d'État in na a yɛrɛ n'u bɛ janfa la a yɛrɛ u ye kuma sugu bɛɛ fɔ maaw nana ko in tigi de kɔ n'o ye ala ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin tun ye Imam Mamudu Diko min tɛmɛna ani ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture la bi min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ a y'o de ɲɛfɔ o kɔrɔ ye i n'a fɔ aw yɛrɛ ye faamuya sɔrɔ cogo min tiɲɛ don ATT tɛ balo la bi ale da de y'a fɔ yalaw a tun ye ATT ladi wa an y'a lamɛn sisan o kɔrɔ ye ko a ye ATT a tun y'a ladi nin de ye diinɛ ɲɛmɔgɔw jɔyɔrɔ ye jamana kɔnɔ tuma o tuma ni jamana bɛna fereke i ka jamana don latɛmɛ jamana fanga jamana se jamana mara a bɛ minnu bolo wala a bɛ min bolo ni bɛ se ka ala sɔrɔ i ka ala ta fɔ a ye n'a kɛra jɔn kunnandi ye n'a y'a mɛn ni ala y'a tigi dɛmɛ ni sabu ye jamana ka laɲini bɛ sɔrɔ n'a dun m'a mɛn dun jɔnkala don dɔ hali n'aw kɛra sigifɛn ye a tigi n'a kɛra hɔrɔn ye a b'a fɔ karisa tiɲɛ don i ye nin fɔ don min ne m'a mɛn nka bi n b'i ka tiɲɛ n b'a segin ma o fɔli kɔni nimisa ka bon kosɛbɛ sabu o b'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra jamana kɔnɔ ala k'an kisi o ɲɔgɔnna si nata ninnu n'o bɛna an sɔrɔ ala ka hakili ɲuman di an ka jamana kuntigiw ma nin tun ye Imam Mamudu Diko ani Amadu Tumani Ture olu ni ɲɔgɔn cɛ ye don latɛmɛ fanga min fana nana n'o tun ye a y'a sanogo ninnu ye a ye ɲɛfɔli kɛ o fana na kuma in a y'a jujɔli fɛn min ye o de ye lajɛyali ala de bɛ maa lajɛya o tiɲɛ nka ala ye bɛɛ seere ye ni faamuyabaliya bɛna ɲɛfɔli kun b'a la kɛ nka ɲɛfɔli kun tɛ foyi ye fo ka nɔgɔ bɔ kow la ka siga bɔ kow la ka bisigi bɔ kow la ka kow lajɛya a kɛnɛ ka kununko Imam Mamudu Diko ani aya ninnu cɛ kɛra min ye u ye ɲɔgɔn dɔn cogo min a ye ɲɛfɔli kɛ o la bisimila an k'o fana lamɛn maa minnu ye coup d'État in kɛ ne t'u dɔn u finnen don u jɛnnen don kabini ala k'an da ne ɲɛ ma da u kan ne m'u ye ni don in yɛrɛ tɛ min n'u ye coup d'État in kɛ a don de ne y'a dɔn mɔgɔ sugu minnu u ye ne de wele n ka taa o fana kun de b'a la o sababu dɔw de b'a la wali denmisɛnninw dɔw de kun bɛna ne don kaso la k'u ye maa dɔ torturé ka a fɛnɛ kulikɔrɔ u ka formation in sen fɛ olu tun bɛ kaso la u jigilatigɛlen don k'u bɛna juger k'u renvoyer k'u bɔ armée la ko somɔgɔ t'u la
ne wula ka taa bɔ o tigilamɔgɔw ye ka dugukolo ta ka taa d'u ma ka dugawu k'u ye wa a kana jigin misɛnya ka bɔ ala ka hinɛ na laala tuma dɔ la aw bɛ ko min na ala b'aw bɔ ala sisan o tigilamɔgɔw kalo kelen minnu farala kolota in kɛra olu de taara fɔ aya ye k'a ka ne wele n'o tɛ ne tɛ aya dɔn aya tɛ dɔn ayi ne t'a dɔn n bɛ k'a fɔ bi tɔɔrɔ minnu kɛra n ma baga minnu kɛra n ma k'an bisigaya ni fɛn ye mɔgɔ ma kan ka jamanaden hali min t'a ɲuman ye i ma kan ka a bisigaya ni fɛn min ye o minnu kɛra n na ka caya maaw fɛ minnu ne n'u bɛ kuma an bɛ yɛlɛ an b'an tɛgɛ ci ɲɔgɔn tɛgɛ nka ala bɛ mɔ a bɛɛ kalama aya ye n wele a ko kudeta kɛra n ko nka ne bɛ min ɲini fɛ ne kɔni ne ka ladilikan ye min ye maaw bɛ ka mɔgɔw ka magasinw kari u k'u ka minɛnw cɛ fɛɛrɛ kɛ o baara min bɛ dugu kɔnɔ o ka jɔ maa yɛrɛ t'i bolo kɛ k'i ka jamana ci a f'i ka mɔgɔw ye kuma fɔlɔ min ni n y'a fɔ a ye o kɛra nin kuma ye nka min mɔgɔw yɛrɛ la adamadenya donna ne n'a cɛ o labanna cogo min na o fana ye kabako ye u ye min kɛ amadu ta in na o y'o ɲɔgɔn na k'a la maa kelen minnu walahi bilahi talahi n tɛ fɛn d'a ma a la min kɛra n b'o de lakali nin de kɛra amadu a ye mɔgɔw taara don a kun a yɛrɛ don o don maaw bɛ sotaramaw fa ka bɔ bamakɔ ka taa an bɛ suteni an bɛ nin k'i la e de bɛ tan e de bɛ tan ne ko a ma n ko cɛ n den i kɔlɔsi dɛ an ka jamana in baara ma nɔgɔ i janto i yɛrɛ la i tɛ se min kɔrɔ u ka nin don la o y'a ni maaw bila ɲɔgɔn na gɛrɛnde bɛ na jamana in sɛgɛrɛ gɛlɛya bɛ na jamana in sɛgɛrɛ min filɛ nin ye n'a ɲɔgɔnna yangane man kunna o ɲɔgɔnna wɛrɛ o ɲɔgɔnna kun don a bɛna kɛ jamana in na o y'a sɔrɔ jamana fankelen o minɛnen don maa wɛrɛw bolo maaw taara an sɔrɔ o conseil la a tigilamɔgɔ balolen don a bɛ bamakɔ yan min taara an sɔrɔ o conseil la ko he ko dɔ bɛ sen na e kelen de bɛ se k'a ɲɛnabɔ n k'o ye mun ye a ko n'i ma wuli k'i jɔ ni embargo kɛra jamana in bɛ wuli jamana fankelen minɛnen don a fankelen min bɛ yen an ni maa minnu bɛ jɛ la n'an bɛ se ka bɔ ka don o tigilamɔgɔw n'an n'u kɛlɛla anw ka jamana bɛna kɛ cogo di wuli i ka jamana in dɛmɛ n ko n ka mun kɛ a ko n bɛ audience ɲini Blaise ka ambassadeur n b'a kuma ɲɔgɔnya a ka Blaise wele a ka Blaise wele a k'a fɔ a ye k'i b'a fɛ k'a ye n ko a fɔ a ye tile filanan u ye n wele u ko k'a sɔnna k'i ka taa ne wulila ka taa chrétien ɲɛmɔgɔ fila in n'o ye monseigneur ani dɔn in olu fila wele ka jamutɛnɛ fara an kan o billet a wari a bɔra o conseil kɛsu de la anw ka wuli ka taa ne ni Blaise ka taa ɲɔgɔn ye ne ko Blaise ma e bɛ se k'i ka jamana datugu an ɲɛ ko an tɛ furu sɔrɔ k'a kun wa e b'o kɛ ne la dɛmɛ jumɛn ye a ko walahi n tɛ se k'a kɛ nka kun b'i ka denmisɛnninw fɛ u ni diɲɛ maaw ka bɛn n'u ni maaw ma bɛn jamana in bɛ don lahalaya la min tɛ ɲuman ye kun fɛ n ko ni ala sɔnna n bɛ kun fɛ ne segintɔ la Blaise y'a ka avion a yɛrɛ bɛ min boli kɔrɔ ye a yɛrɛ bɛ don min kɔnɔ ka taa diɲɛ ɲɛfɛ a y'o de bila n ka bolo kan o nana n jigin bamakɔ yan ne jiginna bamakɔ aéroport la yan n ma taa so n ye n to aéroport de la ka taa Kati ka Amadu Aya Sanogo k'a wele a n'a tɔɲɔgɔn k'u sigi n ko Amadu Aya i ye coup d'état kɛ i ye maa fɔlɔ min wele k'a bo ɲɛ o kɛra ne ye i y'o kɛ n ye a diyara n ye nka n bɛ min f'i ye maa fɔlɔ min ka kan ka tiɲɛ f'i ye o ka kan ka kɛ ne de ye wa n bɛ tiɲɛ f'i ɲɛna a to i ni diɲɛ maaw ka bɛn ko in na n'o tɛ i kelen tɛ s'a kɔrɔ u bɛna jamana firi i bolo maa o maa y'i nɛgɛ k'i don o la a y'i nɛgɛ k'i don ko la i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ ko min na a don de accord cadre min signana CNRD ani Mali ani CEDEAO cɛ a signana o don de nka maaw nana don Amadu Aya la fara Diko la Diko mɛn Diko bɛ tan a nana se yɔrɔ dɔ la ni n y'a mɛn k'a ye ko dɔ kɛ min tɛ ko bɛnnen ye ko n bɛ taa fɔ a ye k'a k'i janto ni n sera u b'a fɔ n ye k'a bɛ sɔrɔ min na ni n taara u b'a fɔ ko ayiwa a dalen don n labanna k'a faamu maa dɔ b'a kɛrɛfɛ o man ɲi a ba ni ne de ye denmisɛnniya kɛ ɲɔgɔn fɛ nka olu yɛrɛ t'u dɔn o nana an sɔrɔ so wa ko tonton maaw taara kuma minnu fɔ cɛ ye u ye aw bila ɲɔgɔn na i kɔlɔsi cɛ la n ko n den y'a faamu n b'a ye k'a to yen n bɛ k'o to a bolo ala bana cogo min o ma kɛ mɔgɔ ko a kɛra jamana ɲɛna bɛɛ y'o a kɛra jamana bɛɛ y'o a ka nin kuma nin n'i y'a lamɛn o aya bɛɛ balola bi a y'o fana ladi nin de ye jamakuntigi jango diinɛ jama i n'a fɔ a silamɛya jama o ɲɛmɔgɔ ni ala ye diinɛ kalifa i la ɲɛmɔgɔw bɛ bilasira ni bilasirali cogo ɲuman min ye o de ye nin ye a yɛrɛ ko ten o m'a lamɛn o kɔlasegin kɛra min ye
cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw de ko bɛɛ b'o kalama min y'a ni i bɛ ka cɛ ye sa ni maa bɛ yen maa min n'o y'a jɛɲɔgɔn ye kunungo fo ka se bi ma politiki sira fɛ i bɛ ka ale b'o jɔyɔrɔ dɔ la min tɛmɛna ni i bɛ ka cɛ k'o to fanga na a y'o fana ɲɛfɔ kunungo jamalajɛ in kɛnɛ kan cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an t'a lamɛn jango an bɛ faamuyali sɔrɔ. n'an ni dugukɔrɔ kɔ n'o ye ne yɛrɛ balima ye n jɛɲɔgɔn n teri Alhaji Ibrahim Boubacar Keita o min an jɛra bilahi an jɛra hɔrɔnya ni danaya kama ne fɛ a tɔɲɔna waati dɔw la bin kɛra a kan waati dɔw la ale dun ye maa ye min n'o man kan o tun ye ne ka faamu cogo ye an wulila k'an jɔ denw kɛra yan Bamakɔ seerew b'a la a ye taa Saabani ɲininka a b'o kalama a b'a fɔ aw ɲɛna n'a ko Diko ye nkalon tigɛ n'a ye yɔrɔ min na a ka daji tun kunna ne bɛ taa sɛgɛrɛ a ka so sɛbɛnni kɔrɔ hali sɛ tun tɛ yen mɔgɔ kelen a tun t'a ka so o don ne n'a kelen bɛ sigi an bɛ baro kɛ an dɔgɔ i tɛ taa so i t'i yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan maa ninnu u kana taa baga i ma ɲɔgɔn kɔrɔ jɛɲɔgɔnya ye jɛɲɔgɔnya de don tɛmɛna ne n'i jara o don ka di n'a goyara bi an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ n m'a dabila fo ka fɛɛrɛ kɛ ala ka jɛn kɔrɔ a ka tila ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye manda kelen kɛ ko in taara taabolo min kan a ma kɛ ne kɔni sago ye nimisi ma wasa ko caman nana don ko in na filanan min n'a y'a ɲini ne ma se o la n t'a fɛ ka kuma caman bɔ mais bi ye fɛnw ye mɔgɔ tɔw ko rectification moi je parle de clarification o de la n da bɛ se nin ko ninnu ma bi maa minnu tun bɛ ne sufɛ taama dugutila fɛ ka don an ka so bɔn e kelen de bɛ se ka bɔ bi ni nin ko min n'a bɛ maliyɛnw kun kan n'a bɛ se ka yɛlɛmɛ maaw tɔɔrɔlen don i ka cɛ kelen bɛ ka jamana ta k'a di a denw n'a teriw ma u bɛ k'u sago kɛ jamana la jamana tiɲɛ ni ma wuli a mɛn minnu donna an kan u donna an ka sufɛ caman kuma kan bɛ bolo dɛ kosɛbɛ u tilaw fɛ u donna an kan n ko bisimila n'o don o kuma an ka wakili kɛ ala ye an ka taa an y'a daminɛ an bɛ bɔ a yɛrɛ n gɛrɛla a la cogo bɛɛ lajɛlen na k'a bilasira a labanna nana se yɔrɔ dɔ la ne ni o maaw an bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ parce que ne ko n ko min bɛ ka ɲini k'a ka fanga bila o tɛ ne fɛ la parce que fɛn dɔ bɛ yen ne bɛ siran o ɲɛ j'ai peur du saut dans les coups jamana a kana taa biri baara ka taa don kunbalan na n bɛ siran o ɲɛ o kosɔn ne tɛ démission ko la a y'a to a ka gouvernement ci a ka assemblée ci a tɔ an m'o ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ o bɔ ne da kɔnɔ a b'a fɛ k'i kuma ye voilà a bɛna an janfa a bɛna kɛ ta u y'a wele u ye bɔrɔ ka wari la k'a d'a ma u y'a daminɛ oui u y'a daminɛ comme d'habitude ne ma fɛn bɔ o bɛɛ la ne y'a ɲini ale an ka ɲɔgɔn faamu parce que n bɛ siran ko dɔ ɲɛ nka don min ne ni nana tiɲɛ k'an dusu tiɲɛ o ye ne ni ninnu bɛ o kɛlɛ in na olu b'a la ka ne qualifier k'an kɛ traître ye ko ne b'a fɛ k'olu janfa a yɛrɛ a sɔnna ka ko min kɛ ka maaw bila n ma taa yɔrɔ la n ma taa kɛnɛ kan n ma taa meeting la ka maaw bila u ka taa tun ka so ni marifaw ye ka maaw fa ka joliw bɔ ka si ka kisɛ ci n ka so ne ko n ko Ibrahim sɔnna nin ka kɛ ne la ne tun t'a fɛ a ka se nin bɛɛ ma sa nin bɛɛ la n ye bɔda ɲini barisa an jɛra ko caman ma a ye fɛn dɔw kɛ ne ye ne tɛ ɲinɛ o kɔ abada an filɛ nin ye kɛnɛ min ka yan nin kɛnɛ min ne b'a ta tɔrɔ dɔɔni a nana nin kɛnɛ in kan a ye ko in ɲɛfɔ ba ye o ma bɔ n kɔnɔ walahi o ma bɔ n kɔnɔ o tɛ bɔ n kɔnɔ fana o ma bɔ n kɔnɔ o tɛ bɔ n kɔnɔ a y'o bonya min d'a kan ɲɛsin bangebaa ma o ma se ka bɔ n kɔnɔ o de la ni mɔgɔw ko k'u bɛ se yɔrɔ dɔ la ko a ye sabali an ka fɛɛrɛ ɲini nin ko in na nka ko in bɛɛ lajɛlen bɛna tiɲɛ don jumɛn a yɛrɛ sɔnna ka t'i sigi sa a ye marifa ci n ka so o m'a ɲɛ k'i sigi k'a fɔ diɲɛ ɲɛna ko ne ye terroriste ye n b'a fɛ ka coup d'état rampant de kɛ n b'a fɛ ka république islamique de kɛ kuma min n'o fɔra o kuma ne joli bɛ daga o de fɔra k'a ɲini ɲɛmaaw fɛ sisan sa ne ka faga o de ɲini to don ne y'a fɔ a ɲɛna n ko n kɔrɔ i sɔnna an ka se fo o yɔrɔ ma wa a y'a ɲini k'a bɛ kuma in bila dilatɔ tɛ parce que a y'a fɔ kuma in fɔlen don min n bɛ min fɔ aw ɲɛna bi n b'a fɔ n t'a fɔ ni waso ye n b'a fɔ ka aw kunnafoni kuma min n'an sera o yɔrɔ la ne ye ko in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a di ko in tigi ma n'o ye ala ye subhana
nya di ko intigima ka di alama non ni sona ka nin kana ala wasala fendira ala min mene dususuma ala okeye billahi wa kitabi okuma folen nyala ke masanya jana min sonama wa afokene kay temal o de akel dara place de l'indépendance la de la toy de fatoy ne kata place de l'indépendance la nyebe na utlobenna nga fo mowe ayeta so ningo imbana ayeta so ningo imbana barsa wallahi ngani ne ala ka ala ya jira na ka bo ka so wallahi ala ya jira asona son jogomni nzona bo kene kay kata fo nye ka me wa be kefana na fo do mi o do ko imba Chikorbani musokorbawo Imam Muhammad Diko kulumi ni utuka nyimo ya kalifala fukana se ani Ibrahim Bokar Keita Chema atunye min fo kungu ula kuma ba do di fleni atuma min ndon nolu be fangala bidu noye Asimu Koita ye ana nofe mo yala munde be ulu ni Diko che ay blasara le kanfu yewa anu ye nyon yewa uye nyon don chodi Imam Muhammad Diko angalame mamu nyabi ne tundo mo tala ko ne dilla kayi mo tala ne na dilla ka sigi kenegelen ga wote te hal mo gelen du la ko do ala ya ko ba akasela ndara kenegelen ga ka tasu dudu bi ala ngo wa ne tay bana la mesiri na misirila no de ko mo ngo mesiri misirila ni mo ngo bedjala ni mo ma ngo mesiri misirila mo manen ni ga kana ta misirila de na anga to ke mo mo fo ne ko mesiri misirila ko ma ko kambe because uma gonyana ulu ni no soro la ka ba il faut dire o welela domni ka funyana ayna ni sebe ya amina premier ministre ta sebe tan nan ya fara nyon ka kata di unni nga na soro ya sarama o ma sarana o ma kuma fe appelle be fo mamu yekole tange akele uyewele ngani Asimu Koita ka sigi ko afleri amane ma agara kule ta ko fede no tenda to atendo na no fo rodana no tende ko ndunda ko aywe na sigra nyami mwaya globe ngana sismo global na fay manu na yule kanina ne ko mangonde awe kuma folo mi fo ne ba fa ka ko fete ay ko de transition civile akayere e ka sigi folo ye dimtende sanduro ka to ala bulu ni ala sona na ala yo yirana ibenna ngandi gida karababi ini communauté internationale na ma ñoom famo jamana yimbe tila ka do gele werela ne be sama o nye nya fa ya lo be ngana ba do ko nya ko konga ado ne na afro britannique am mi na fla de message de réunion kuma karno do ni me ko ni ka tene afa wa ne kuma refaye na hakili bora hakili gaji ngombe ko kelen gon nyana net saka po Ibrahim Boubacar Keita il a été élu élection nyana o amanya o ay lako wa njet na mado najara ko be benaja ne jora ka kelen ikana mire abada ka fo ne ben si kan bol fladan kay laje jamana imbe ta dinga kono konte fem fonte fenke o ka bi kono no fay ngemme ako min transition en o bamulu o babulu anya ngambe ko kelen fana ni aw fo mami mbaw bulu na to be fo do ni ay ko ka fo nyana no te naw tara fo nyana keneka na kera mo duguye be ba o san ngatu ke jamanya abu fo nyaka na masse keneka ako be do ngam ni fajiri ko na fo nyana ko ba ndaw ne ngo ba naw ne ta dong ni gore chere la ne mangu tumni nala o dia te so ngaluma ni na ni ngalo ya na te mi va ma bi ka ko to wala bi ta mo ni mi ma ka ko la we do te te fa ba do no do no korba do bi min kelelu o kuma so
olu de y'a fɔ ɲɛna parce que fɛn dɔw bɛ yen fo n k'o fɔ ɲɛna a ka jɛya diko ye nin kɛ diko ye nin fɔ nin de bɛ d'a ma kalo kɔnɔ tile kɔnɔ san kɔnɔ n'a y'a mɛn ne yɛrɛ da bi voilà ale de ye nin di ale de ko n ye min di moi je l'assume n b'a assumer koyi olu de taara ni ye ko bon premier ministre ɲini an ye i yɛrɛ dalen bɛ maa min na an ko basi tɛ ɲɔgɔn n'a ko ten b'a o y'a sɔrɔ a dir'u ma fan dɔ in fɛ tan naani duuru ma sɛbɛn la o y'o ta k'o bila kɛrɛfɛ u ko mɔgɔ ɲina ye i dalen bɛ mɔgɔ min na ko bisimila b'o kɛ olu m'u sara an na wa ne yɛrɛ fana n sara u la je dois être très clair a ye man sara u la man sara u la man sara u la man sara u la n taara maa min fɛ k'a fɔ an ɲɛna n ko kaari jamana mago bɛ bi denw na maa minnu tilelen don u dolen don ka jamana in bɔ nin lahalaya in ni nin tebitaaba in na ne hakili la kaari e bɛ se o ye jɔn ye n taara maa fɔlɔ min ma ka taa kuma in fɔ a ye o ye abdulahi idirisa mayiga n taara a fɛ munna n taara a fɛ sariya jumɛn bɛ n bolo dalilu jumɛn bɛ n bolo k'a fɔ maa tilelen don n y'a mɛn jɔnni da jɔnni y'a fɔ ɲɛna ibrahim bubakar keyita a bɛ balola an ma sa o ale de ko ne ma kabini ala k'a dan naani maaw diyara politiki baara la a ma maa ye min tilelen don wariko la ka abdulahi idirisa mayiga bɔ ale de ko ten a ko ale de tun ye n ka directeur de campagne ye an tilala baara la a ye wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan hali tanga kelen a m'a bɔ a la a ko cɛ in tɛ wari dɔn o min fɔra an ye o tɔɔrɔ an kɔnɔ ne hakili la jamana mago tun b'a ɲɔgɔnna mɔgɔ la n'o tɛ ko wɛrɛ tun tɛ n taara a fɛ n ye kuma in fɔ a ye a ko he walahi bonya bɛ yɔrɔ i jɛfɛn fana tɛ n bolo mais ne ye républicain de ye ne ni sɔrɔsiw tɛ se ka baara sɔrɔsi denmisɛnninw ninnu ne bɛ san u fɛ baara ɲɛ n tɛ se a y'a fɔ n ye k'olu sara abdulayi idirisa a filɛ nin ye a tɔgɔ ye di a se 2000 la hali bi a bɛ loyer la hali bi a bɛ location na a ko n tɛ se a ye kuma in fɔ n ye waati min kuma in ye n tɔɔrɔ nka a laban kɛra a fɛ parce que n y'a dɔn tiɲɛtigi don wariko fa t'a la fangako fa t'a la n'o tɛ a tun bɛ tugu n kɔ ale bannen o y'a sɔrɔ tile fila sanni o ka kɛ mɔkutari wari a nana n sɔrɔ yan fin kɔnɔ yan a ko n nana bi ye kabini ala k'an da ne n'a ka sigi k'an filɛ nin ye ka kuma ɲɔgɔn fɛ a kɛra o don de n bɔra wagadugu n bɛ yen de n nana komi jamana ko don ni aw mago bɛ n na n fana bɛ yan komi nin ma sɔn ne ye jateminɛ kɛ n ko nin bɛ sɔrɔ a mɛnna ko in na a tɛ parti la neutre de don a mɛnna baara in na expérience b'a la maa sabalilen don peut-être ani denmisɛnninw ninnu bɛ se ka ɲɔgɔn ta ne de wulila ka taa a ko fɔ o taara n'a ye bandaw fɛ ani bandaw bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛɛ ye baara kɛ Musa Tarawele fɛ a kɛra premier ministre ye n b'a fɛ ka min fɔ a ye gouvernement min sigi a y'a ɲininka a ma sa a bɛ balo la n'a y'a sɔrɔ maa kelen b'a ka gouvernement na ko ne Diko de ko a ma kari ta i k'a kɛ gouvernement mɔgɔ ye n'o kɛra n'a ye n sutura ala ka n'a sutura a ye maa min ye ne nɔfɛ o de tun ye n ka ciden ye n ye maa min ci ale yɛrɛ ma barisa ne tun t'a ka numéro dɔn t'a ka so dɔn maa min tun bɛ ne n'a cɛ cidenya la o ye Mohamed Saliya ye a y'o de ye ne nɔfɛ a y'o don a ka gouvernement la n'o tɛ ne da m'a fɔ a ye kari ta dɛ ayi ni maa kelen bɛ yen ko ne yɛrɛ ko a ma n b'a fɛ i ka nin ta a y'o ta k'o kɛ ciden ye a ka yɔrɔ la o ye n dunga ye n dunga kelen de ye maa ye n y'a sigi n ko nin ye denmisɛnninya bɛ n nɔfɛ n b'a ɲini fɛ i k'a bila i ka yɔrɔ in na yen a ka se ka fɛn sɔrɔ a b'a ka denbaya kɔlɔsi ni min n'o bɔra a la n'a ye mɔgɔ tan ye a bɛ a ma sa a tulo bɛ n na wa an bɛ min fɔ n ɲɛna fana n b'o fɔ bi u bɛ nin de d'a ma a bɛ nin wari in de d'a ma kalo o kalo u bɛ $50,000 d'a ma u bɛ $100,000 d'a ma Mukutari Wan a tulo bɛ n kan na fɛn min tɛmɛna ne ni Mukutari cɛ ni n bɛ se k'a fɔ k'o ye wari ye a y'o di ne ma n b'o fɔ aw ye gundo t'a la ni kalo n'o n'a ye n sutura ala kana a ɲɛ da ala kɛrɛ sunkalo tɛmɛnen n bɛ tafsiru kɛ n'a kumana telefɔni na n ko ne kɔni sunkalo la foyi hami tɛ n na fo n ka sukaro sɔrɔ n ka malo sɔrɔ ayiwa n ka fɛn sɔrɔ n bɛ min di misikinaw ma o de ye n ka hami ye sunkalo n bɛ tafsiru de la n ka jama ka ca o sunkalo in na a ye miliyɔn tan a y'a di jɔnni ma
a y'a di maa min ma o ye dagamansa de ye min bɛ primature la o ye seere de ye ale de ye miliyɔn tan in da ka na a y'a sɔrɔ n bɛ kalan na n k'o t'a di n ka chauffeur ma a maloya yɛrɛ bɛɛ na parce que n bɛ hali dɔrɔmɛ kelen di dagamansa yɛrɛ hali bi ma dɔ d'a ma fɔlɔ o yɛrɛ furulen bɛ n kɔrɔ o ko la n'o bɔra a la n'a ye min di ne ma n'a ye n sutura ala ka n'a ɲɛ da ala kɛra kan il faut que o ka fɔrɔlen a k'o dɔn parce que a kalon cayara min ye Asimi ye n b'o fɔ ka n kan kɔrɔta n'a ye a tulo bɛ n kan na kabini n y'a dɔn ko nin de ye Asimi ye fo n bɛ sigi yɔrɔ min na sisan n'a y'a sɔrɔ Asimi y'a bolo kɛɲɛ ta tanga kelen n'o kɛra n ka taa fɔɔnɔ janɛmɛ kɔ tanga kelen a tulo bɛ n kan na ni nkalon don n'a ye n sutura ala ka n'a ɲɛ da ala kɛra kan alors donc ne bɛ sira jumɛn ɲini bala kalon min ayiwa dugu wuli nkalon k'o da i la k'i kɛ jamana dugu ye parce que maaw bɛ yen olu t'a fɛ i kunkolo yɛrɛ de ka bɔ kɛnɛ ma ça suffit wa ni n'a ta o ta kabini u y'u ka fɛn in kɛ n'o y'a ka coup d'état filanan in fo an sigilen bɛ sigi yɔrɔ min na yan ne n'a tɛgɛ ma don ɲɔgɔn fɛ an ma kuma ɲɔgɔn fɛ téléphone n b'a kalama a tɛ n kalama ma a tugulan bɛ min kalama fɛn wɛrɛ tɛ ne ninnu cɛ o ye jamanaden ye ne ye jamanaden ye a b'a mais tuma min ne ye n sigi ka jamana tacogo ye jamana in bɛ longolanba la ne y'a ye oui jamana bɛ ka taa tacogo min ne y'a ye n y'a kɔlɔsi n ye m'o kɔrɔba ye n bɛ ko caman kalama dɛ n b'o fɔ wato tɛ dɛ n bɛ ko caman kalama o ye tiɲɛ ye o ye ala ka fatulu de ye ala y'o kɛ n bɛ barika da ala ye o la ne wulila n ko nin n kana sigi ka jamana lajɛ tan non ne tɛ se ka nin kɛ ne tɛ se ka bɔ maliyɛnw ɲɛ maa miliyɔn ka bɔ k'an ka fɛn yɛlɛmɛ jango hɛrɛ ka kɛ jamana kɔnɔ maaw ka sa ne yɛrɛ ka da la jango hɛrɛ ka kɛ jamana kɔnɔ ne sigilen ne ɲɛ b'a la a tɛ ka taa o sira in fɛ ko ne ka makun tɛ fɛn fɔ o kuma mun kɛra alors n ko nin don in na nka n ka ko in ɲini ni hakili ye ne wulila an karamɔgɔ ani o conseil président Sherif Ousmane Haidara n y'a wele n ko n dɔgɔ n b'a fɛ an ka ɲɔgɔn ye ne ɲɛ bɛ ko in na cogo min na an ka jamana n'an m'an kɔlɔsi ko in bɛ ka taa taabolo min kan a ma ɲɛ a ko n kɔrɔ ye tiɲɛ fɔ i b'a fɛ an ka tun a fɔ ɲɛna an b'a kɛ walahi a y'o de fɔ n'a m'o fɔ n b'a fɔ a m'a fɔ mais walahi a y'o de fɔ o tile fila in y'a sɔrɔ ale ka denmisɛnninw a n'an ka mɔgɔ dɔw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ o mankan tun bɛ dugu kɔnɔ nka o ma ne bali n taara fɛ maa minnu y'o ye olu bɔra ko non an bɛ ko min na o ye jamana ko de ye n ka dusu ninnu bila ne y'a mɛn an bɛ yan a ka di de a tiɲɛna bɛɛ bɛ taa yɔrɔ ɲini yɛrɛ la ala k'an kisi o ma a ko n ma ko problème t'a la n b'i ka bila la ni ko an b'a kɛ cogo min na an b'a kɛ ne wulila ka taa Jean Zerbo ma a ka so a bɛ yɔrɔ min na ne taara yen ne ko n nana 2012 n nana nin yɔrɔ kelen in na k'a f'i ɲɛna n ko n'an ma wuli jamana bɛ fili wa nalen filɛ nin ye k'a f'i ɲɛna ne ɲɛ bɛ min na n'an ma wuli jamana in bɛ fili a ko o tuma n y'a faamu an y'a faamu Jean Zerbo ne taara fɛ k'a f'a ɲɛna mais an minnu chrétien kulu dɔ in n wulila ka taa fo ka yɔrɔ la ka taa kuma in f'u ɲɛna révérend a ye kuma caman fɔ a y'o don ne yɛrɛ tulo la k'u y'a mɛn k'a fɔ ko ne ko n tɛ chrétien fɛ n tɛ don église la n mago tɛ chrétien na kuma caman ne m'a jaabi o de la n taara fɛ don min a ye bible ta ka na di yan ale t'a dɔn k'a fɔ bible ya caman touché bɛ ne kunkolo ne ma fɛn fɔ a ye parce que an bɛ ko min na jamana ko don n bɔra olu fɛ jamana dugulenw taar'u fɛ n ko jamana bɛ ka taa taabolo min kan ɲuman tɛ parce que ko minnu bɛ ka kɛ ne fɛ ko tilelenw tɛ maa minnu ni jamana b'u bolo o bɛ k'a fɔ diɲɛ mɔgɔ tɔw ɲɛna k'a fɔ dati min bɔr'u ɲɛna ko élection bɛ k'o la siga t'a la o ma hali yɛrɛ ɲɛna o kuma la nka maa wɛrɛw bɛ kɛrɛfɛ minnu bɛ k'a fɔ a ye wele a ye ka dɔ fara a kan non pourquoi c'est mentir soi-même anw ka jamana de don ni kibaruya min bɛ yen an t'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna mun na anw b'a fɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ pourquoi mun kosɔn an yɛrɛ dama politiki mɔgɔ tɔw faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ regroupement ye olu yɛrɛ fana b'a dɔn k'a fɔ ko in kɛtɔ tɛ u ko wajibi don fo dati nin fo a ka respecté a dɔwɛrɛ tɛ ni ye ko in lajɛ si ŋaniya tɛ ɲuman ye maa wɛrɛw marifa b'u bolo u bɛ ka jamana ɲɔgɔn ye anw bɛ sigi an tɛ ka fɛn bɔ ne taara dugulen min bɔra a la u yɛrɛ dama sigira ka kuma minnu fɔ ne t'o commenté ayi n b'o to yen an nana bɛn a kan ka taa Sherif Ousmane Madani a taara ka so sɛbɛnni kɔrɔ ka tile ka bɛn ka hakililaw sɔrɔ ko la ka fɔ sisan kɔni ko in ɲuman ye min ye an yɛrɛ ka bɛn an ka message kɛ ka jamanadenw wele ka taa basigi ni ɲɔgɔn minɛ ani yafa ɲɔgɔn ma n'o tɛ jamana in bɛ lahalaya min na an man ɲi an yɛrɛ dama an bɛ ɲɔgɔn na an ni diɲɛ fana bɛ ɲɔgɔn na o kɔrɔ man di dɛ o kɔrɔ man di kuma in fɔra an taara o message o kɔfɛ an bɛnna a kan k'an ka audience ɲini ani Asimi Goyita ka ɲɔgɔn ye an bɛnna an ye maa dɔw bila olu ka audience ɲini
dɔgɔkun kelen o kɛra fɛn ma fɔ an ɲɛna ne ni sɛrifu ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ dɔ la maa ninnu ko f'an ka demande de sɛbɛn ko demande sɛbɛn fana ko a t'a sɛbɛn a ko non k'ale ye lettre signé ka ban ka taa wuli fo an bɛ sigi yɔrɔ min na o m'an diya fo an bɛ sigi yɔrɔ min na jamana bɛ ka taa taabolo min kan hakilina min b'an bolo kɔnɔnadiyakan min b'an bolo a y'a an denw de ala ye jamana kalifa aw la fɛn kɔfɛ ni aw wulila ka jɔ aw de ko k'an nana o ko in dafa de n'an ko k'an bɛ fɛn fɔ aw ye pour que jamana bɛ lahalaya min na a kana taa firi aw ka bon k'a tɛ se ka anw de suwa an b'o fɔ aw ɲɛna an bɛ taa sala yɛrɛ tɛ mais ne y'a faamu k'a fɔ ko jamana tɔ in tɛ o ne min tɔgɔ bɛ jamana in na o de don n'o tɛ o bɛ tile ka mɔgɔ ninnu de sɔrɔ nka ne min tɔgɔ b'a la o de ye ko in gɛlɛya ne ye n daminɛ sa k'an dabɔ kuma la ne ye n dabɔ kuma la ne bɛ min fɔ aw ɲɛna ne min daminɛ ni kuma in ye n b'a laban n'o ye ne ma jama in fara ɲɔgɔn kan yan ka kuma jango sini maaw ka bɔ bɔlɔn na k'a fɔ kari min bɛ fanga la a ka bɔ yen kari min bɛ yan fɛ u ka taa yen fɛ ayi ne ka laɲini t'o ye n ka laɲini ye jumɛn ye fɛn min bɛ an dusukun na an k'o to yen an ka bisimiladiya dabila bisigi juguya ɲɔgɔn na an k'o dabila jamanadenw an ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ ni tiɲɛ ye ka fɛɛrɛ ɲini jamana in bɛ se ka bɔ nin tigi daba in na an bɛ jamana kɔnɔ maa minnu bɛ sɛnɛ la u ka foro sɛnɛkɛlaw ka foro tasuma de bɛ don a la k'a jeni k'u gɛn ka bɔ u ka tumu la u ka baganw minnu la nin jamana in kɔnɔ maa wɛrɛ minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ u ka wɛrɛw kɔnɔ ko in ɲagaminen don maa t'a dɔn min ye min ye hali maa minnu bɛ yen ni dusu kama ni jamanadenya kama u wulila ni marifa ye k'u yɛrɛ bɛ fara jamana kan ka jamana kɔlɔsi ko in labanna ka ɲaami fo ka taa o kɛ siya ko ye parce que mɔgɔw tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ u tɛ ɲɔgɔn bilasira u tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna fo maaw ka kuma ɲɔgɔn fɛ adamaden minnu bɛ yɔrɔ kelen na an ye jamana kelen ye n'an ma kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn bilasira ka yafa ɲɔgɔn ma k'a ɲini ala fɛ an bɛ gɛlɛya min na ala k'an bɔ a la a bɛ gɛlɛya t'an fɛ an bɛ gɛlɛya min na bi maɲumantɔya ko an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ an yɛrɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan bi an fara faralen si tɛ si t'an bɔ wa ni diɲɛ bɛɛ fana ko dɔ bɛ ɲɔgɔn na o jamana bɛ laban cogo an ni diɲɛ bɛɛ bi an ko dɔ bɛ ɲɔgɔn na an bɛ mankan baw la k'o kɛ ka cɛyakan fɔ tile fɛ su fɛ ka ŋunuma ka taa tigi la k'o dili an b'an yɛrɛ bolo lamɔ an b'an yɛrɛ bolo lamɔ an b'an yɛrɛ bolo lamɔ na an ye hakilimaw de anw ka jamana de bɛ kunbalan na yɛrɛmajigin ni fɛɛrɛ ni dabali min ka kan ka kɛ anw fɛ pour que jamana in ka bɔ nin kunbalan in na anw de ka kan ka se k'o kɛ voilà c'est ce qui nous interpelle aujourd'hui an bɛna ni ala sɔnna duwawu kɛ ka nin ko in ban duwawu ni an b'a daminɛ ni duwawu ye ni tasi fila ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu tanyana an ka jamana in kɔnɔ finitigi ani sibili ka hakili fana ta an denkɛ n'an balimakɛ n'o ye asarafu sɔrɔfɛ a denkɛ min n'a tanyana a ɲini ala fɛ y'a bi ala ka hinɛ na ala ka yafa an ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na ala k'u mago to sabali ɲuman ala k'o di an n'u ma ya rabbal alamin o kuma an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka duwawu kɛ fɛn o fɛn n'a b'an dusukun na ni ɲuman tɛ ya rabbi ala k'a bɔ ka hinɛ don an dusukun na ka hɛrɛ don an dusukun na ka ɲɔgɔn kanu don an dusukun na yafa ɲɔgɔn ma k'o don an dusukun na n'an b'a fɛ ala ka yafa an ma an yɛrɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ko bɛ kɛ mɔgɔ la koyi i yɛrɛ bɛ dɔ kɛ dɔw mɔgɔw la nka an ka jɛ ka yafa ɲɔgɔn ma k'a ɲini ala fɛ nin tɔɔrɔ min b'an ka jamana in na ya rabbi ala k'a wuli ala k'a wuli jamana a kalifalen bɛ maa minnu ma an denw don a dɔw y'an mɔdenw ni min y'an dɔgɔnin ye i bɛ taa sɔrɔ an dɔgɔnin jugujugu anw bɛ kuma minnu fɔ juguya kuma tɛ ayi maaw ka kuma don ni nin n'a ma tiɲɛ f'i ye i dugu sara a k'a f'i ɲɛna ko caman kɛra jamana in na dumunikan caman fɔra maaw ye ko k'o laban cogo min na a bɛɛ kɛra an ɲɛna o kuma u k'u janto u yɛrɛ la u ka lamɛnni kɛ u ni maaw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na fɛɛrɛ ka kɛ jamana in na an ka kuma kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ siyaw ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛɛ wele n bɛ n to sigiyɔrɔ in na ka weleli kɛ ka ɲɛsin an balimaw ma minnu ye marifa ta k'u bɛ min na k'o ye diinɛ ko ye nka u bɛ ka ko dɔw kɛ diinɛ m'o fɔ o fana ka k'u ɲɛna bilahi ka mɔgɔw ka forow ka tasuma k'a la diinɛ m'o fɔ ayi an ka silamɛya diinɛ bari'un min hada o ka kan ka f'olu ɲɛna kana mɔgɔw ka forow jeni ka mɔgɔw ka baganw fa ka maaw gɛn ka b'u ka sigiyɔrɔ la ka maaw ka duguw lamini k'a fɔ k'u tɛ bɔ hali balo u tɛ se ka taa ɲini
o b'o min na silamɛya m'o fɔ dɛ an ka kan ka se k'o fɔ u ɲɛna maa wɛrɛ fana minnu bɛ yen n'u de y'u bila olu fana ka marifa ta u ka sabali ni fila kelen bilala ɲɔgɔn na i ye fila o fila kunbɛn o bɛɛ y'a dɔ ye o fana bɛna ko in gɛlɛya an bolo u b'o nɔgɔya an bolo ka mɔgɔ kunbɛn a bɛ mɔbili la ka mɔgɔ kunbɛn a bɛ taama na a ma fin gila a ma jɛ gila ka bin a kan k'a fa nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan nin ye tɔɲɔni de ye tant que an bɛ nin na a ka gɛlɛn an ka se k'an yɛrɛ bɔ an ka kow bɔ ɲɔgɔn na nka nin ɲuman ka kɛ an bɛɛ la pour que jamana in ka se ka bɔ nin tɔɔrɔ in ani nin degun in na an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'an ka jamana in basigi ya rabbi ala k'an ka jamana in basigi ala ka yafa anw ma an bɛɛ lajɛlen ka yafa ɲɔgɔn ma n b'a fɔ M5 mɔgɔw ye n delila k'a fɔ n bɛ segin a kan k'a fɔ fɛn tɛ ne dusukun na ka ɲɛsin mɔgɔ kelen ma u la ni min kɛra an na n'a fɔ don sara n b'o fɔ mɛ fɛn tɛ n bolo k'a fɔ mɔgɔ dɔw kumana u la a dɔw b'a la u dɔ don u ka ne jalaki a dɔw b'a olu ye ne jalaki ko d'u la u y'u jɔ maa fana n'i ye tiɲɛtigi ye i b'a fɔ i yɛrɛ kun kan kosɛbɛ Mamadu Alu ka ciri a bɛna don M5 la don min a ma sɔn ka don ten a ka mɔgɔw taara ne de lajɛ o kɔfɛ de an nana a ko ne bɛ don ko in na nka n dalen bɛ maa min na o ye e min b'a la o kɔsɔn bɛ don ni ne bɔra a la n ma sara a la n'a ye n kɔrɔ fɔ walima n'a ye fɛn fɔ o y'a don ye o y'a don ye o kɛra madame si ka dɛmɛ so ani Modibo Sidibe ne de ye n sen ta ka u sɛgɛrɛ ka taa madame si sɔrɔ a ka so k'a ɲin'a fɛ a ka na a ka fara mɔgɔw kan maa hakili ma don ko dɔ ma ne de y'a kɛ ni ne bɔra ne ma fɛn fɔ olu ye ne n'u ma kuma n'olu ye ne jalaki u ye n jalaki n jogo la maa wɛrɛ min bɛ yen ni n donna nin jogo in na o ye Jabel Bitale a taara n sɔrɔ n ka so a ko n bɛna don ko in na nka n tɛ don ala ten dɛ n bɛ don e de nɔfɛ Jabel o ma kɛ M5 biro la a kɛra n ka so n'i ye ten n tɛ don a la ni ko n ka bɔ n bɛ don n'o don t'a don n mana kɔrɔ de don o tuma ko tɛ ni maa cɛ maa wɛrɛ minnu bɛ yen kumaw tɛmɛna ni dɔw cɛ nka nin ɲuman bɔra n na n'u jigiya ni fɛn dɔw ye n y'a ɲini o ka kɛ nka a ma se ka kɛ a dɔw dimina u funu na o kosɔn u ye burujabaw ma u ye artikulu sɛbɛn k'a don fɛnw na ka kuma caman fɔ u b'a la su ani tile nka walahi n'o min fɔ kuma daminɛ na ne kɔni yafa hali gɛlɛya tɛ dusukun na wa an b'a ɲini u fɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma u k'u bolo bɔ u yɛrɛ dama ka yafa ɲɔgɔn ma k'u bolo bɔ u ni jamanaden tɔw ka ɲɔgɔn minɛ jamana in ka bɔ nin lahalaya in na ka ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'an laban ɲɛ a ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ya rabbal alamin an y'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ɲɔni ka bɔ an ka jamana kan ala k'an dusukun fara ɲɔgɔn kan ni hɛrɛ ye ala ka bɛn don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka hinɛ an bɛɛ lajɛlen na maa minnu fatura an bangebaw ni maakɔrɔw la ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma k'an mago to wa sallallahu ala abdika wa rasulika muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Rajal ne hakilla ka fɔ laɲini tun kɛra jamana marabaw fɛ waati tɛmɛnen ninnu na ka fɔ a ka kɛ cɛfɔ ani kanbɛn o sɔn nɔgɔya kɛba ye an ka jamana ani marifatigi minnu n'u tun kɛn bɛ ka marifa ta k'u bɛ faso kɛlɛ diina ko la n'o ye asilamɛya diina ye o imam Mahmud Diko kelen in fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tun tigɛra k'o baara in jɔ a kɛra ni Faransi yɛrɛ ka karabali ye o n'a fɔra ka fɔ o imam kelen k'o bɛna don don kɛ yala o jaboli ani o tɛrɛmɛli ani o bisigiw jɔnni de tun bɛ nin kibaruya ninnu k'u kolokolo la Rajal karamɔgɔ Jose i tun y'a fɔ kabini don kibaruw bɛ daminɛ waati min na i b'a dɔn an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu n bɛ se k'a fɔ jamana marabagaw ne ma da la k'a fɔ u bɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu jɔyɔrɔ dɔ société kɔnɔ ka d'a kan ni politikimɔgɔw dɛsɛra diinɛmɔgɔw de bɛ yen parce que olu ka légitimité o tɛ taa urne kɔnɔ dɛ ala ka bonya de b'olu kan et puis bonya min b'olu kan fana u bɛ kuma min b'u da an'u bɛ sira min yira mɔgɔw la o daraja n'u manja de b'u kan
wa olu de b'a fɔ an ye k'an ka tilen an ka ɲɛ. O de la ni dɔnnibagaw yɛrɛ commencera ka jɛngɛ i b'a ye jamanadenw bɛ wuli kama. Ne hakili la ni jamana sera yɔrɔ dɔ la a ka kan jamana ɲɛmɔgɔw k'an ka karamɔgɔw n'an ka alimamiw an'an ka dugu kotigiw k'u fara ɲɔgɔn kan. Yɔrɔ dɔ bɛ i b'a sɔrɔ politiki mɔgɔ tɛ bisimila ye. Yɔrɔ dɔ bɛ i b'a sɔrɔ ni jamana marabaaw taara fitinɛ bɛ wuli mankan bɛ wuli nka ni diinɛmɔgɔw bila ka taa u bɛ taa hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la. Jose n bɛna misali d'i ma Ibrahim Boubacar Keita n'a ka ko bɛɛ i bɛ ka tun ye nin initié a ka fanga wagati ka Imam Mahmud Dicko kelen in to au conseil ɲɛmɔgɔya la a wagati u k'a ma ko bon office. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ jamana kɔnɔ ko jamana mɔgɔba don ko jamanadenw ka danayamɔgɔ don ko mɔgɔ bɛ se ka ko to a tigi ta la u tun ye ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kulu kɔnɔ kulu min n'u bilala baara la jamana marabaaw yɛrɛ fɛ u ka taa kuma maliyɛnw fɛ santiri kɔnɔ ani kɔrɔnfɛyanfan ninnu na o baara tun daminɛra fo k'a kɛ mɔgɔw tun commencera ka ɲɔgɔn faamu. Ne hakili b'a la u ye lajɛba dɔ kɛ Bamakɔ yan palais de la culture Amadou Hampâté b'a kɔnɔ Jose a lajɛ kɛra wasa ye dɛ siya minnu tun bɛ fɛ ka kɛlɛ minnu tun tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ dɔgɔnɔw ni filaw Jose u y'u bolo di ɲɔgɔn ma ala ni bon office ka baara ɲuman sababu u tun bɛ ka commencer ka nɔbɔ baara in na wagati min na dɛ o wagati de Sumelu Bube Mayiga min minɛlen don bi a ma juguya tɛ dɛ ale nalen primature la premier ministeriya la ale de y'a laɲini k'a fɔ a baara in ka jɔ kabini o wagati de tagama dabilala malidenw ni ɲɔgɔn cɛ sinon gouverneurs bɛ yen préfets bɛ cercle kɔnɔ nka baaraw bɛ ɲɔgɔn dafa de société kɔnɔ bɛɛ ni jɔyɔrɔ don ni société civile kɛlɛla société civile de bɛ se k'o ban fɔlɔ yanni autorité ka na ka d'a kan autorité bɛ na sariya de bato ni min ma sɔn sariya bato ma o bɛ se ka muruti wa Jose n b'a f'i ye bon office min tun bɛ yen i bɛ ka tile la wari min tun bɛ d'u ma anw ka sɛgɛsɛgɛli bɔra n'a ye k'a fɔ wari in tun ye CFA wari miliyɔn 500 de nka wari jɛ tun tɛ du yɛrɛ bolo ma dɛ wari tun bɛ bila yen de premier ministre bara n'u bɛna taa taama min na n'u bɛna lajɛ minnu kɛ u mago bɛ kasabi min na o wari de bɛ fɔ jamana premier ministre bɛ wari bɔ ka d'u ma kabini Sumelu Bube Mayiga nana ale de y'i sen da nin ko in kan donc an bɛ se k'a fɔ bon office jɔli o de kɔlɔlɔ tilala ka bonya fo ka kɛ yɔrɔ caman bɛ yen i b'a ye an ka alimamiw bɛ se ka bisimila nka hali an ka lakanabagaw tɛ bisimila ye n'i ye Amadu Kufa ni Yaga Gali ta k'a lajɛ conseil na u tun b'a fɔ ko conseil islamique bɛna délégué wa ka taa kuma u fɛ wa Jose a kɛra a ma kɛ mais an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛ ka diinɛ kuma min b'u da u ni diinɛmɔgɔw de kan ka sigi ka kuma dɛ nka ni diinɛmɔgɔw ma ɲɛ tali kɔ a kan ka kɛ diinɛmɔgɔ ladiriw de ye a kan ka kɛ diinɛmɔgɔ ye jamanadenw ka bonya bɛ diinɛmɔgɔ minnu kan o de la bi an ka jamana dɔfɔ tigilamɔgɔw dɔnnibagaw karamɔgɔw aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ aw b'a dɔn u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u b'a dɔn minnu ye ɲuman ye minnu ye juguman ye minnu bɛ taa ɲini na o tɛ dɛ ka d'a kan bon office baara tɛ nafolo ɲini baara ye n'a fɔra ko bon office o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ min labɛnnen don ka baara kɛ jamana ye sara t'a la hali kɔsa in na yanni Moktar Wani ka bɔ premier ministeriya la n ko ale fana tun ye commission dɔ sigi a yɛrɛ kɛrɛfɛ ka se k'a dɛmɛ baara la min ni CNT fana tɛ kelen mais an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a yirala k'a fɔ mɔgɔ minnu sugantir'o la olu fana tun tɛ sara jaja de fait que wari tɛ di olu ma o de la o furugufurugu ma bonya donc wagati sera jamana marabaaw u k'an ka jamana diinɛtigiw k'u considérer u k'an ka jamana dɔfɔ tigilamɔgɔw wele ka d'a kan jama de b'a bɛɛ kɔ ka daminɛ Sherifu Usumani Madani Hayidara Imam Mahmud Dicko Nyoro Sirifukɛ hali au conseil islamique la u ka bureau de sage bɛ yen ni jamana gɛlɛyala ka se nin ma hali au conseil mɔgɔ kɔrɔw minnu tun bɛ k'u bɛɛ wele sinon Dicko ye au conseil président d'honneur de ye n ko Nyoro Sirifukɛ tun bɛ bureau de sage la donc u k'u bɛɛ wele u ka sigi ka kuma olu de kan ka misali ɲuman yira an na jamana bɛ gɛrɛntɛ min kɔnɔ olu de kan ka k'a sababu ɲuman ye donc bon office tun bɛ i bɛ ka tile la nka nin wagati la a tɛ yen nka jamana mago b'a la dɛ yanni faama k'u wele kuluba ka taa malobɔrɔ d'u ma baarabu fana la u jɔda ye min ye kɛlɛ in banni na u ka bila o baara la ne kɔni bolo ni min bɛ kɛ bi jamana kɔnɔ nin fana ye jamana ka gɛrɛntɛ foni sira dɔ ye sinon n'i ye Imam Dicko ka kuma lamɛn a ko min y'a ni Amadu Tumani Ture bila ɲɔgɔn na ko mɔgɔw de taara fɛn fɔ a ye fɛn fɔ jamanakuntigi y'ale kan ko jamanakuntigi dar'o kuma la ka sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye Amadu Aya Sanogo fana ta kɛra o cogo kelen na donc o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu b'an ka jamanakuntigiw kɔrɔ ko des conseillers olu fana kan ka sɛgɛsɛgɛ olu ka baara fana kan ka ɲɛɲini olu bɛ baara min na ye ka d'a kan n'i ma ɲɛ k'i bɛ ɲɛmɔgɔ ladi i b'a ladi ni kibaruya duman de i b'a ladi ni tiɲɛ kuma de wa esprit partisan kan ka bɔ Mali ko la ni mɔgɔ min bɛ min mérité don min na Jose n b'a f'i ye o ka d'o ma nin de tun ye ne ka hakilina ye bon office ko la hakilila k'a fɔ dɔn kibaru sera a kuncɛyɔrɔ ma bi ni Ala sɔnna ma sini dɔn kibaru kɛnɛ kan fana n'an ye kɔlɔsili minnu kɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na o lase jamanadenw ma.